de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Biye arabai November kalo tile 30 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma kɛrɛnkɛrɛnnen na aw minnu sigilen bɛ jamana ale kɔkan ni aw ye anw ka tungarangew ye an bɛ aw fo danti foli min na ka sababu kɛ sanga n'a ka wagati aw de bɛ kunnafoni lajɛli ni k'a diya anw bolo an bɛ aw fo la danti foli min na kunnafoni aw b'a lajɛ tɛnɛn fo ka taga se juma ma o foli belebeleba ye aw ta ye tungarange mana kɛ diɲɛ fan 14 yɔrɔ la an ka foli bɛ aw ye k'a to aw sigiyɔrɔ la kunnafoni ale waati selen ni ayo bismillah kunnafoni damdala bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye CEDEAO mɔgɔw ka ciden ni ka ale bisimila n'o ye Goodluck Jonathan ni a cɛkɛɲɔgɔn kɔni olu nana ɲɔgɔn fɛ kunu an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ Goodluck Jonathan na a ka fɔla ko ni y'a y'ale kɔnɔna na an ka jamana o kɔnɔna la a nana ka na an ka cɛmancɛ fanga baara taabolo ni ka olu lajɛ ka sababuya kɛ CEDEAO jamana marabagaw kɔni kan ka sigi ka kuma ni ka o kɛ dɔgɔkun nata yɛrɛ la an ka jamana ni Burkina Faso fo ka taa se Laginɛ jamana ale kun kan ko koɲɛw olu kan a bɛ tile damadama bɔ ŋunuŋunukanw kɔni bonyana kosɛbɛ bɔlɔlɔkannaw olu kan k'a yira k'a fɔ ko an ka faba misiriba yɛrɛ kɔni k'ale fan dɔ kɔni o bɛ ka jɔ ko o feerela sɔrɔ bosoba dɔ o ma an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛko koɲɛw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka nin yɔrɔ in jɔli ko k'a jɔ fɔlɔ ko fo ka taa fɔ ko ɲɛ sɔrɔla kow la wagati min na Syndicat autonome de la magistrature olu kɔni bɛ tile damadama baara bila o la n'o bɛna tali kɛ tile 5 o ka u y'a daminɛ kunu novembre kalo tile 29 ni syndicat fila ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sariya kura dɔ kɔni o taara sariya min ni a bɛ ɲɛsin magistrat mɔgɔ 10 o bɔɲɔgɔn ma u kɔni b'a fɛ o sariya o ka lawuli u ka nin tile damadama baara bila in yɛrɛ kɔni tali kɛra fɛn min na sa o de ye ka sababuya kɛ u ni an ka jamana marabagaw kɔni ye sigi ka kuma min dɔn ni ka o kɛ novembre kalo tile 22 tɛmɛnen na sigi ka kuma yɛrɛ kɔni u ma bɛn a la an ka fintigilakaw ka bolimafɛn kɔni o yɛlɛna mugujugu a kan Urukila ale ni Sunkunba ni ɲɔgɔn cɛ Urukila ni Sunkunba bɛ yɔrɔso o lamini na an ka fintigilakaw ka ɲɛfɔli o la sa an ka fintigilaka maa 2 olu bɔrɛna olu na maa 4 olu jogina o sɔrɔla ni bolimafɛn yɛrɛlen mugujugu o kan u y'a yira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ sabanan de kalo 4 o kɔnɔna la n'an ka fintigilakaw ka bolimafɛn ale bɛ yɛlɛ mugujugu kan an bɛ taa Jalasagokaw fɛ yen nɔ maa minnu kɔni bɛ u ka dugu kɔnɔna la novembre kalo tile 28 tɛmɛnen u ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko CSRF bankasikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu kɔni ye ɲɛfurakɛli ni ka o sɔrɔ k'a sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni ɲɛdimi bɛ olu la fura dira olu ma ka tila k'a yir'u la fana k'a fɔ k'u ka u mago don u ɲɛw la ni talikɛla fɛn min ye o de ye dɔgɔkun min ni ale talen bɛ ka ɲɛsin ɲɛ furakɛli o ma a bɛ to senna fo décembre kalo tile 3 nata in na an
Amita ansongo lakol karamogo ulu koni be tile damadama barabla ulami nu ya damne November kalo tile mugan shigi temenina ugani tile damadama barabla yera koni mina talike tile saba o bonyo ka uya yera ka foku be fe uga nyeke o ka glan ka photocopieuse kele ni ka o bleno ani uga lakol karamogo be sigi femi ka uga kalanso ulu kona la ko shite ubulo ukoni ni uga kalanso nyama koni siga kuma ke nga nyama sorala halsa. Amita kokiri alebe masina mara ola kamaleni do ale koni abasina mso ni ga murude turu ala fo chien duru ka to sunogola wakati mina o kon gera sabu esa ni ga basina mso koni ka ale bone anina uye amine ni ga tagadi ba polisi la kauma nga tarakili tigilama ulunyema wati mina sa akoni jora akawole juwi o kella uya nyangi barabara kasula. Yara nga kuna funda tukusa amita dulanchi ale bunankun ka ambese ka fo ni wakati na ka folike ka nyasi Senegal la dulanchi la uluma ka sababu yake uni ekater kon karla nyogona mi nu uye ekater buko fla ani kele ola Senegal yera koni ale qualifiera 8e de finale la Coupe du Monde o Keneka ni achien flana Senegal ale kata 8e de finale ola abe sa mugambo bi u kontumika ni don korokane ni ka ale makono amba fo ko alsa alaka sebe di uma. Mali kuna funi jabaran na jabo kuna funi debanan tumi ambulu korobi ni ka da ukuluka ode tungi ni alama nga joya jona mi nyogo sorando na tawla kuna funi koro keneka yana nga kambe da nyogo isa tunga lafia di anwa kuna funi jokora madono be abebo kalama abe wati jambo ni wakati na tunga lafia ka cité tako flana terrain ulu fereli damne na bana woron kaw ulu feno cité mini abina jo hectare saba ode sanfe terrain kelengina bela jeli titri fonso de wa terrain nu ira dama cha sefa war million nani ani wa kemedo no bi bolo yoroni kele ibise ga terrain wari ni ka ale sara la terrain be kitay no fana tibule ibise ka sara kalo ero war ke maduro ni bi wolon vlani fla no be sefa wari wa bi wolon vlani duro an dorome binani ma iba sara kalo sankele o konnala iga terrain be kitay ni terrain bana tala wakati mina ku sara so jolgo kuma obi soro ka damne tunga lafiya nana au lafiya likama au kambe dona na tola kuna funi kura ulu keneka.